Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ aw bisimila Korola TV kan an ka bi kunnafoniya bakurubaw filɛ. Mali jamana fan bɛɛ kɔnɔ bi kun ye baki ye n'an b'a fɔ ale ma ko baccalauréat. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna taa se an ka faamaw ka sebaya ma ka ɲɛsin groupe armé terroristes ma Segu jamana kan. Traoré du Korola TV. Aujourd'hui, nous mettons en lumière une entreprise sérieuse, dynamique et engagée au service de la population, qui est Global Jari Service. Où la rapidité, la confiance, la qualité sont devenus essentiels. Global Jari Service se distingue par son professionnalisme et son savoir-faire. L'entreprise accompagne ses clients avec efficacité, respect et responsabilité afin de répondre à leurs besoins dans les meilleures conditions. Choisir Global Jari Service, c'est de choisir la qualité du service, la confiance, la rapidité et la satisfaction. L'entreprise reste disponible et attentive pour toutes vos demandes. Vous cherchez un service fiable et professionnel, alors n'hésitez plus. Faites confiance à Jari Service. Jari Service, votre partenaire de confiance. Jari Service, votre partenaire de joie. N'hésitez plus. Contactez-nous ou bien suivez-nous sur les lignes. To ye baccalauréat ye o examen de tun ye bi ye n'o daminɛna Mali jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn 146 000 personnes de kun kan bɔlen don pour que ka kɛ candidat ye o 146 000 personnes na i k'a dɔn 7100 personnes o de kun ye musolakaya la. An ka premier ministre n'o ye Abdoulaye Mayiga ye ale ye coup d'envoi officiel di aw ladɔnniya k'a fɔ ko defu résultat affichelen don hali bi. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛna Segu région na ni communiqué min bɔra état-major général des armées fan fɛ min bilara fan bɛɛ dimanche juin kalo tile 21 san 2026 commission in kɛra sababu ye ka lakɔlɔsili ani ka tigɛdali kɛ jamakulu caman faralen da ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na. Secteur de concentration min situelen don secteur de Kungambugu la. Chef d'état-major des armées a ye population rassurée ko ɲininiw poursuites ani neutralisation des groupes armés terroristes ko bɛ sen na hali bi avec détermination jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Global Power for n'o ye Amerikɛnw ka kunnafoniya di so ye olu ye kunnafoniya bɔ san 2026 fɛn min ye farafinna kɛlɛkɛcɛw ka kunnafoniya ye k'a yira k'a fɔ ko Mali kɛlɛkɛcɛw ye jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ Nigéria kɔfɛ ka Côte d'Ivoire galon ka bɔ yen nɔ ka sababuya kɛ u ka kɛlɛ ɲɛdɔn ye u ka mugujugu caman tigiya ye ani u ka se sɔrɔli tero kan. Ni kun ye aw ka bi kunnafoniya ye k'a lase aw ma an b'a fɔ aw k'an bɛn waati wɛrɛ aw k'aw sɔgɔlen to Korola TV la aw ka video aimé aw ka partage yaasa kunnafoniya kana se ka pan aw kunna aw ni ce aw ka kulomajɔ la.